ka dambe tigiw wele nin waati la ka Mali kanubaw wele ka yɛrɛwolo wele minnu ko dambe minnu ko hɔrɔnya minnu ko Maliba kulu tɛ fɛn kosɛbɛ o ye ayiwa o ka basigi n'o ka ɲɛta ko de wolo jɔrɔ n'u hami ye ka f'u ye ko bisimila nin waati la mun ye aw ka jamukan ale sanfɛ un monde sans terrorisme aw ni ne Bakari Ba cɛkura togo la ko an ka jɛ an ka walawala faamuyali a ka sɔrɔ a la ni tiɲɛ a ɲɛdɔnna ka ban ka jamana ka ko walawala ka bɛɛ ka faamu ayiwa o dilanni kɔni ani o ko solution tɔ ayiwa an ka tila o y'o nɔgɔyalen nka fanga in o de ka gɛlɛn an ka jija an bɛɛ ka kow faamu jamana a bɛ lahala mun kɔnɔ bi enjeu ni fɛn minnu bɛ an ka se ka a dɔn ayiwa sécurité ko in ayiwa n'i ko sécurité i ko développement n'i ko développement i ko sécurité donc fɛn minnu don taala ye ɲɔgɔn ye an ka kow faamu an k'u walawala n'i ko Maliba a ka lafiya bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hakili kɛ kelen ye Maliba in an ka biɛ siri ayiwa bɛɛ k'i ayiwa i wakili kɛ o ye n hakili la an kelen kelen ka sɔrɔ bɛ bɔ o de kɔnɔ ayiwa sa nka ni maa kelen de ko état e mago tɛ faso ta la e mago tɛ jama ta la ayiwa sa tɔɔrɔ bɛ na dekun bɛ na e yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ o tɛna fɛn ye e ye an bɛɛ ma gulo e kama la kama tɛna kari wa n ko cogoya de don ayiwa an k'an jija sa an ka ɲɔgɔn minɛ faso in a mako b'o de la aw bisimila un monde sans terrorisme ale kɔnɔna la aw ni ne Bakari Ba cɛkura togo la halimana a kɛra waati nin ye ayiwa an kun ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa ka sababu kɛ ayiwa faru kun tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ alhamdulilayi an bɛ Ala tanu bi an bɛ Ala barikada aw ni an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi k'an ka se ka an da don ayiwa ko ninnu taabolo la u bɛ ka ayiwa évolution wɛrɛ minnu ta terrain kan ayiwa an ka se ka faamuyaliw ka se ka sɔrɔ a la Abu Tote a bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la Abu ayiwa i y'a ye maa jugu ninnu y'u ka kɛwale kɔni ye mun kɛra maraka kungo bɛɛ y'a ye nka tila misaliyaw taara yɔrɔ caman u taara an baga ayiwa an ka minnu ka baara ye ka niw kisi u taara baga olu de ma sabula sapeur pompier a fana bɛ jate dɔgɔtɔrɔ dɔ de fɛ o fana ka baara de ye ka niw kisi o donc armée bɛ yen gendarmerie bɛ yen garde bɛ yen nka n'i ye sapeur kɔni ka rôle ta tenitigiw don nka ayiwa a fanba kɔni ye ka adamadenw de ni kisi ni o yɔrɔ de tan bɛ kɛ attaquement ye ka taa an ka minɛnw tiɲɛ ka an ka cɛden dɔw bɔ n'u ni na a ka kan ko in a bɛ ka taa cogo min na an ka walawale dɔw kɛ yɔrɔ dɔw la mɔgɔw ka faamuli kɛ attaque ninnu bɛ ka kɛ bi Abu Tote a bɛ terroristes ka faiblesse de fɔ sur le terrain n bɛ na ni ko ye k'a faamuya ka na dɔɔni i b'a ye waati min na i bɛ ka bɛ fanga la misaliya don ɲɛ tɛ faliw daminɛna ka b'a ma na i b'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw tun bɛ attaquer kan kuturu de tun bɛ taa attaquer convoi kuturu de tun bɛ taa attaquer donc u dan b'u yɛrɛ la an b'an kɛba falen kan an b'a ye plus kow bɛ ka évoluer ka taa waati min na u ka sigiyɔrɔw nana kɛ cibles ye waati de i b'a ye k'a fɔ u wulila u y'u ɲɛsin population ma waati de i b'a ye u bɛ taa dɔgɔdenw ka mobili minɛ u b'a mɔgɔ bɛɛ jeni u bɛ taa dugu kuturu la u bɛ mɔgɔw bɔ k'u jɔ k'u arroser parce que dankarila u ka sigiyɔrɔw la a waati bon u n'a mɛn ɲɔgɔn na sɔrɔdasiw bɛ taa ni sɔrɔdasiw dankariw la u bɛ yɛrɛkɛ u bɛ tila ka na fara ɲɔgɔn kan u nana t'o la population u nana don minnu o y'a sɔrɔ u bɛ minnu da mais minnu data nana caya ka na kɛ yɛrɛ u bɛ denmisɛnw sara de pour que u ka se ka min da dɔw yɛrɛ n ka caman dɔw la dɔw y'o ɲɛfɔ an ye Bankasi zone kɔnɔ k'a fɔ wari yɛrɛ de bɛ bila u ye n'i ye mini dahe min don ni wari dahe bɛ d'i ma et que encore ni e mun ka mini donni ye tiɲɛni kɛ k'o récompense wɛrɛ fana bɛ yen o bɛ tila ka di o tigi ma donc mini i b'a don jɔnni ye adamaden bɛ yɛlɛ a kan sɔrɔdasi tɛ k'a fɔ i y'a don sɔrɔdasiw ye non n'i y'a don siraba kan i ma don o tɛ sɔrɔdasi kelen ye o kari joli sautera personnel joli sautera camion joli sautera hali falen wotorow sautera ambulance taara yɛlɛ mini kan donc c'est-à-dire i t'ale don ko n y'a don mɔgɔ kama c'est un peu i b'a fɔ comme la politique de la terre brûlée a m'a kɛ maa o maa sa an mago t'a la tiɲɛni ka kɛ bon sisan an y'a ye sigiyɔrɔ yɛrɛ de bann'u bolo u yɛrɛ kɛra k'a fɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka na attaque kɛ o fanga fana tɛ yen bilen n'u y'o kɛ bɔrɔndɔta bɛ caya
donc mun tora sisan mun an y'a ɲɔgɔnko maraka kungo o n'a ɲɔgɔnko de tora maa fila bɛ b'u la u bɛ yɛlɛ moto kan dɔrɔn u bɛ sin ka t'u ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma ka marifa ka tata wuli donc a bɛ terroriste ka défaite fɔ sur le terrain maintenant thèse ni antithèse tɛ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen a b'o to ten an fana tɛ se k'o faamu sapeurs-pompiers don mais je pense que mun ye la ligne Ségou Bamako disposition bɛɛ kan ka se ka ta dangari kana kɛ o la cogo min ni dangari kɛra ayiwa maa kana bɔ a ko la n ka tila o de b'a ban parce que nin tɛ nin attaque ɲɔgɔn siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ Ségou sira in kan voilà attaque kɛra n'i tɛmɛna Ségou ka taa san fan fɛ o ko tɛ n kan bɛ Bamako Ségou Zambougou u taara ka taa attaque dɔ kɛ yen poste min bɛ Zambougou u taara ka taa poste attaque waati la ka maa kelen bɔra nin na a waati an ka poste maaw yɛrɛ tun y'a kɛ ni su kora a b'u tɛ kɛ yen o tun b'a digi ne baga de la sa nkɛ ni bɛ taa Ségou ni n sera o yɔrɔ ma k'a ye ko anw ka maaw de kelen filɛ ka nin poste datugu su maa ko ka ban u bɛ taa o kɔrɔ ye de i bɛ ka yira ko terroriste fanga sɔrɔ tɛ wa ni nin mɔnɛ bɛ tɔ bɛ don Ségou de sa mais an y'a ye u tilala ka segin ka na su fɛ u b'u assumer bon donc nin modèle man ka bala anw na k'a fɔ ko balina ko don ka taa sɔrɔ ko fo olu bɛ se ka taa tiɲɛni modèle dɔ kɛ encore an ka maa minnu ni bɔnɛna o de ka bɔ bɛɛ ye parce que ni sɔrɔ sanga ale falen tɛ yen nka n'i bɔnɛna o kɔfɛ an ka minɛn minnu bɛ tiɲɛ ninnu bɛ tiɲɛ cogo di bilen mototigi man ka se ka dangari mobilitigi joli la dɛ nin nana moto de la o bɛ se ka dangari mobilitigi e ka mobili joli o ka dangaro la o ka kala k'o jeni an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ sécurité ko ɲɛ mun ye ni lakana tigilamɔgɔw ma se k'u yɛrɛ lakana olu bɛ se ka anw lakana wa dɔ kɛ bɛ n'o ko in fana na o ɲɛ yɛrɛ mɛn ko mobili dɔ taa mɛ u bolo a bɛ taa mais an bɛ Mali mun kɔnɔ Mali yɔrɔ bɛɛ dɔn bɛ o dans la zone de Maraka Congo o bɛ taa a bɛ taa sira jumɛn fɛ n'a min ɲɛsin Ségou ma a b'i ɲɛsin Bamakɔ ma n'a min ɲɛsin o ma a ni ɲɛsin Banikɔ ma a bɛ bɔ bɔda jumɛn fɛ a bɛ taa cogo di qu'on nous explique a tɛ se ka faamu donc nin kɔrɔ bɛɛ tɛ ko a b'u an ka cɛdenw tɛ baara la dɛ u bɛ baara la dɛ nɛnɛ in yɛrɛ la n'i sera tɛrɛ kan kɔrɔnfɛla Moti cɛmancɛ kana bila fo Ségou mara Kulukoro mara fa dɔw bɛ bi n'i sera bi an bɛ waati min na bi yɛrɛ na dɔ k'a fɔ bɛ baara la nka o kɔrɔ de tɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen o man ka kɛ de n ka kuma kɛra u ye komi i n'a fɔ Kati kan waati min na u y'u ɲɛsin Kati kan ma n ko tiɲɛ don u ye mun kɛ a ye bɛɛ tɔɔrɔ a ye Mali bɛɛ tɔɔrɔ nka fɛn min fana don a man ka se ka kɛ il faut que les gens se ressaisissent fɛn dɔw bɛ yen man ka kɛ o ni Kati taara Yobo Yaba Bamako anw bɛ to yen bilen wa anw suna b'anw ɲɛ bilen wa fɛn dɔw bɛ yen o man ka kɛ o donc Ségou Bamako sira in tiɲɛ na n ko an ka maaw ma na sisan yɛrɛ ba a b'o seli fana yɛrɛ ma se ka ban wa a banna bɛɛ de bɛ girin da ten an bɛ segin Ségou an bɛ taa fitiri kana an sɔrɔ sira fɛ su kana an sɔrɔ sira fɛ ni Ségou Bamako kɛra o sira kɛra o ye Mali kɔnɔ mais il faut qu'on se ressaisisse et puis Maraka Congo distance ani an ka aéroport Sénou distance combien de kilomètres à peu près minnu taara nin attaque modèle kɛ Maraka Congo zone kɔnɔ Maraka Congo zone k'a ta ka bɔ yen ka na Sénou n'i y'a ta a tɛ se ka tɛmɛ 60-65 kilomètres kan dɛ 60-65 kilomètres a tɛ se ka tɛmɛ o kan sabula Bamako ni Maraka Congo ye 75 dɔw ko 80 nka n'i ye Sénou distance bɔ a la ka bɔ Sénou ka taa yen o cayalen tɛna kɛ o ye avion ninnu bɛ min de drone bɛ min fɛn min don a man ka kɛ donc ça veut dire qu'à moins de 80 km de Bamako nin tiɲɛni modèle bɛ kɛ o tigi bɛ tila ka tunu tuguni ko dans la nature fo ka tila ka boli ko n'an ka fɛn dɔ ye
Ça c'est des pratiques là où ça c'est des temps de Ibikai. Voilà, nous lui ou quoi, ni Amadou Wakawati nous. Mais ça doit évoluer. 20 21 0011 un monde sans terrorisme Abou angap madi mo masabu la madi daklena. Allô? Allô? Ayo an clôture la kosebede ikan nga juru toya. Anga maware la Abou 20 21 0011 ka foli ka ta kay ba jabate ni nga tabla kidal la amman nyine. Siga soka ko kulukuru meketa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bismillah. Akrafu maire awaka. Akeru alhamdulillah bismillah. Ne yewte matla na nyewi la o. Nyebi. Ya wa indi telwan dikido. Bisake mo ko. Awaka tugudi yalla ka nyanga dama. Amira biama. Ifo ka koro bugla fo isma samake. Foli jaranye. Bakari. Ayo buar benye do ko ina de. Bukan insécurité ko na abaga wara ka tada. Aywa ku flesa de. Bakari anta la tie. Mo ga nyo mo ko mo lu ga jini. Wala anta la tie ante kun la tie nyima jolinda. Nam. Bakari bara ko mi fina kira abi mo ko dabal bane. Abi ma dabal ba. 80 clous dans les capitales du Mali. L'armée monte en puissance. Jusqu'à présent, Amasika, Nyesra Fulan, ça m'a nogé. Ante tiens venu voyer, je m'en ai couillé na. Allah kaya kambre dile. Amira biama. Anga foli biye. 20 21 0011 un monde sans terrorisme Radio Clédou. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam dimbaya. Ereklena. Amba latano. Kasela atagini fenga atagini. Ne ma tura ko famiala. Parce que nous avons se ka échapper tugo de ndawali aba. Ni be boda dmembe yoro feni ibi terrain do ni be terrain do quoi. Bon, ni ra te boda fo la parce que yemu fo segu sira walma kulukuru walma bani walma bamako unna sira dron ni. Lu sira tatu kan atege kata ka so mu umaso. Ko flene ça. Ati famiade. Ate famo. Nanga mo mablu ko do amano ne. Ulawat na do bamako yanga. Parce que attaque mo ko tise ka fo ko ni attaque modèle qui se ka ba éviter. Mais nous avons n'a kera ko mamu ya katri ba do nete bo ala. O kele bismayao. Aywa o fana yake. Wati be o ni ko ele betu na mo watal na araka du do fana be bala. Ni ame majugu be fanga soro jori ndo ngwa nyere do. Angana nyere ko ko. Le complice be kono na ti famia de mal denjugu tulu ya. Angana nyere ro ko de. Aywa ala ka nyaga dama. Ami anga fuli anga biaba. Ni ay majugu ay seme ro soro, ni ay majugu ay de me ro soro. Engo jori mbake, engo dugu de do. Nga mbe de ko fo mo we ko. Engo ni dutigi asira dutigi nyangu mamunte jamaka herefe akwa yere ba kun doro. O mago be mala. Wa ibita mawu masoro ni dugu nunu ngono ka fo ku ni ma nunu be jela. Unyebu yere kilo ndi ka soro la. Unyebu yere kilo ndi ka position na mais tolo mu se dugu to ma mbale ma man sinju ma ashima ko tola. Ngoko nyode 20 21 0011 un monde sans terrorisme. Allô? Abu chote yo kan duru o tega sinzoro sangau au ka foli be kene ko no amani na banyangara ko katabla fo bankasa o bismillah ni watila Clédou ale suba sans faire. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam alhamdulillah bismillah. Aba awni ci awna baraji mais mi kelen fawe. Anga mal ko Namo. Ayere damare be ka nyon keda. Bismillah. O kene. Flana ambal ma umi ivarenu. Kuma do kira awa radio kelen la ga teme. Bega alasan ani anga president ga kuma ko. Kuma fo ga teme a. Lagun ya miyala. Bismillah. Balma fla. Makanga bla nyona. Bon, ebe fe ga. Marion be ko diva. Ayante ko diva kuma la me Mali de kuma la télévision bi. Wala ga la audite mo sera fe me bandia kuma ni. Wala ya dama de do kuma wala tala. Bon, solution du me e bolo sidanga nga muke, Mali dunga nga muke, munga nga bla 5 ans. Mali ga wili ga kesiri ka enquête ka lage. Parce que eka kuma ba yira saka fo am be de kilinyi akale mana mina fara ka fa et pourtant chama ma fi bo Mali wol Mali be minti Mali ga fo de se ma fo so de rete mo min be min jelika rabal yake ma fami aha ne Mali juguri
Namo. O min bɛ ka bandiya kɛ. O fana Mali jugu de. O restaurant na kɛ ka bɔ yen. Foyi tɛ ɲɛ Mali kɔnɔ. Aïe, aïe, Kahakla Famera, Nichika Oulela. Merci bien. 2021 0011, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Allô? Assalamu alaikum salam Dimaya. Voilà. Habab, bismillah. Ndiaye hotel Mandé. Ah, Ndiaye Korba Cité. Aïwa, bismillah. Anu Fama. Akeroye, Anu Fama. Oui, la technicien toujours. Koseba, a Klobi la Niwatila. Voilà. Voilà, c'est le fleur mina, c'est ça. Namo. Le temps. Comment? Alors, va tout voir pour que Al Clégan fait la quoi. Namo. Ah, non. À ce fleur mina, parce que mon tas d'hommes, on donne tout le quoi. Pourquoi Patrick Al Clégan fait ni mon béni papier joliment sur la drogue, oui, tu vas t'amener ça et va t'interpeller. Le boulot que la c'est ah, o tɛ dugu kɔnɔna ye wa mais ni mun bɛ ka kɛ soforokun na ni dugu taasiraw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que patrouille ko bɛ se k'o ɲɛnabɔ wa polisi tɛna taa kungo kɔnɔ k'a bɛ taa patrouille kɛ dɛ. bon sisan hali i bɛ ka dugu kɔnɔ taasiraw minnu fɔ tan faamaw kan ka to ka o sira yɛrɛ fana boli de quoi i m'a faamuya donc o bɔ dɔ ka bɔ fo segu yan fɛn fɛn ka na Bamakɔ dɔ fana ka bɔ Bamakɔ ka taa waati la u kun bɛ k'a kɛ n t'a dɔn hali bi kɔni n'a bɛ sen na mais n yɛrɛ ka taama dɔ la n'u bɛnna la mais ni a y'a ye aw bɛ k'o kɛ o si tɛ ka attaque bali c'est que il faut changer de stratégie et puis yɔrɔ minnu bɛ ka cibler fana généralement u dɔnnen don car ni fɛn ninnu généralement i b'a sɔrɔ terroristes bandiw de b'o attaquer car ninnu na o ko banditisme de fanga ka bon. Mais il va sur ça, les terroristes, ma fala nous, ou vous me généralement poste de moi. C'est comme le poste péage de Sanoroba. Bon, où vous attaquez chez Julie. C'est à vous maintenant, en tout cas, femme tout dit. Bon, on va pour le mieux. Ni ko dam na ko bu bolo jigi de quoi. Ne rebe tena wati be kasela yoro ina bita jana mu jana mu bolé sur yiri kore u bu baloni lafiya kono yi. Ah, so boy. Alors, j'allais matin à l'euro nous n'affaire. Mado alu kachadengi bitu bestigli sur la fia kono. Ni wule ko do strada la selisera. Wallahi. Oh moto tri mu beteme ani momu beteme sa o bara sorala. Non vraiment. Ala ka jamana bati. Ami rabbiyama. Ala ki bolo mi ka bara. Ami. Ala ka anyeme nyona. Ami rabbiyama, ami anja. Aba. Ni teka wule la. Seli do seve yoro onzi ko ngoni ande selika maka dugula amta sekude ngwe. Kasela yoroyin seli do fe mitali nyere nyi moto tiki ni jole ma nunu bulu abe moto kuru keme fla bo wa site ko papier ko nyana bako du de wari do dido kateme do hali ma jugu mbala o ka ta de do biteme quoi mo bita ko sel ko dugula ha ni mbara nyango bi sekata ketudi mo bulu meka jenita mali nga impôt ni mali nga taxi de do il faut que les gens comprennent awo minan sangwe kele ko wa na dana kele abi se ka tinye kele kono anzo no ma ja ko wi nga manga tinye mana kula amanga tinye ti dimana tunga wo shini fefe unde do wi ango de famo e kabisa nga mu lu ali o ko te bati muto tigi kana obi se mo tigi la tugudi e nuna mutula e bi se mo tigi joli e kele ka au kasula obi se ko ka tugudi 2021 0011, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Allô? Allô, Togola. Bismillah. Foli Jarani. Bismillah. Klobi Lani Wati. Alors, on peut rappeler avec les gens. Donc, un malin que l'on en plein la seconde. Pour un moteur. Et les boules à générer les 400. Comment on peut comme rôle de play terrain gagnant? Ayake tanto. Élément nous peut qu'on le aka gere moto tigi mo ana so mo tane do lu ko na uti ta bakro no ka tene gira ta ko ko le ma ko la o munu metere ngol le no do ato go ni yum ko ni no were do control de mangandara do go ni no were amano go amano go tita abio fara ta ule ka ta operation ko na de du mo be fa parce que moto tigi do al metere de te mo tane on la
nuko lo bayira ke sa moto fata kamo tere wetira mo se ma be fara iti zo ke amano ngone munu be tere kanu ha gidi bu yirela ati sera ke amana ke tutu garde du sera da sera no sera ma ke sera daro no nagaro dono no wa parce que ayro kan ke na fo attaque suicide de quoi tadi ga awu ibi na ke yira ba tira boko oh ya amanga ke ha nunu manga bo zona saka bo munu be tere ga ullo dono dem rapport man na to rapport man na ullo fa dikin so aran ko law ba sera mo ko tan la tegine ke ya mo bul ko mo to wala to yeve to no munu be tere ga nu wa fu yirela sera ke quoi. Alors, Initi Kawulila. Merci bien, merci bien. 20 21 0011, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Allô? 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 Bismillah. Ah. Bon, non, on est pour une année. Et la granate de mon nom. Non, non. Warini de ya. Bismillah. Parce que, en a tendu une jade mega. Vous allez à Baragani, Warini de. Vous avez dit Jamanana. Ka fota ini chika wulela ni corruption ni mbwakula ato aywa chamambe bwakula iko kuma mfana wulibali doko nyo kuma info ka temen ndisika ka ni corruption abeka toro mu di kumisi amma terrorism ko re kono na ma do domaine wore kono de ngo terrorism ko kono parce que amano ko abu métier do bi akanga fo anga teni tigi re kini ki yere nigi bo maliena aho c'est-à-dire que mbo fiungo dugu do be ni be ali circulation na wali be voyage srauka ni porteur d'uniforme dron tu es content tu es rassuré mais malila ni nya dara teni tigi kabu en moment non de parce que même les fentirom na on crée pour avoir quelque chose. Donc population be tor duba kono on ba fo to mi kwani police bu nyana mbe du ko fo mowe o ni tara to dala ozo fore ni gendarme de be mo kate nga kuy market to te baye gendarme fana tanu me kuy ngono kateme police ani ozo fore ka awo anga duadu be ali muso kata wire ka ire ka furu la zaba karele bitane ay sugula kata fere ozo fore bita che kata nay ko papier table ko ata yiride bo kono obama na bo famu to gudide ire ka furu imu ko ka furu ibe ma ko ka furu o zaba e kuma ka to ngokono aka beka to lewa e bo taka ni ka musaka mu la sugula kabakodo bo na wa ni bo mun kanka au de meka jugu kele amon no ko afuma yanka ka fo ko aka fo aka famu wa dore tede abu mu ma do policier la ko sanduru kono kale ka do mobile kono ale ko sanduru kono kale ka dujo mali secteur be bitinde wu abitinde wu fola iba do be samu ka sambi samu de soro barala pour que ka se ka lu tola so soro yere de vrais cadres mais bi na dore ko sanzaba kono nga mobile soro sanzaba kono ne ka so soro o be ka to di o be ka do de ka o wa ni kuy ni adoro corruption be c'est-à-dire que mo ya fo sur le terrain yoro kelentam te yoro flatter car ça ale na onye ma nunu ni anta fo nunu ni nunu be mundonga be benyata lawa bozo gabe bo abina aka kuru jo bada ferma abo zo voreka jole sura atongoro mun kada ya bo chakata no fulo ni na nwango dido. Bon, tant que nous pratiquons ma changer, terrorisme nous faisons une de que ou dans le kauni. Nous n'avons pas de goût nassisant. Aïe non on a ôté, ani femme ou de dou, an a au angata oma, habita. Bon, nous ma terrorisme comme une femme, à damena wati ou moro comme dala. Mais moi on a ça c'est au cours de quoi vous. Parce que bah faut qu'on une femme ou nous femme ou bébé comme maintenant, ou vous serez qu'à tasma da outé. Quoi il fait là de quoi? Mais sans comprendre au départ, il va y avoir des ou avant, femme est toro. Pourquoi il faut que la réalité soit dite et qu'il y ait vraiment solution qu'à soit là, quoi. 20 21 0011, un monde sans terrorisme. Allô? Allô, bismillah. Aucun n'est pas voilà. Allô? Allô, Barif. Ah, bismillah.
Tumole. Ambala tanu alhamdulillah. Ambi fo ki bargada. Tubarikala. Illa man kala befo. Alhamdulillah. Bagara ma fa jamana nyamgoye. Namo. Ko ka ta cew ta ko kono. Namo. No tra ko kono ka cew bakora sama bata. Dugu nafro ko mo be ka tay mo fla mo saba. Mo jugu de teme yoro bafo. No te ni kele flene so sirena. Ni ya no maye. Ko ta se ko mara na ka mo ko tay. Ulu ka to ko kono. Allo ni mo be teme na karsa ulu teme na ya ga sala be ke sababu ka kele sama ba. Nya foto mina service be mali kono ka bara de kanga nyashi uma. Kasi ko bara ok. Donc je pense que e kan kumai. Abatu aba hakli jigi jamana dola no Israeli. E ba Palestiniens nous tara attaquer wali morti mo lo flika do Israeli kuma. Nyini kere Israeli on fi uti dawma. Mais uba si mamunya ke ka tigi yini ka don atigi teteri bala wa jenyu ko bala wa ani joni tama nywanye ani joni kungila nywanye. C'est-à-dire que iba so tigi be million kono nous va don ali na onyin kele boy atobe ubi do oyoro tat no fait. Voilà. Bon maintenant ni mun kera sisa. Mamunya ke nu tara jonu ndo. Masiudo. Uborami. Matado. Joni uni joni mi jenyu yala. Mo sito do. Joni yu deme. Ujigina maraka kunguka do fiwa. Ujigina kasela ka do fiwa. Donc voilà des multitudes d'après qu'elles j'espère les questions sont plus importantes que les réponses et chaque réponse devient surtout une question. On n'en finira pas. Parce que ça demande beaucoup de questionnements. 20-21-00-11, un monde sans terrorisme. Allô? Allô? Aywa, o fana ka nega duru te sensoro la, abu abena fo réseau aywa yoro do la, atega sonte. Allô? Aywa, yurusukaw anga fuli ane tanuni ba au bela jirele ni wati la aywa amanyina oko sanga ane wati kuchalakaw ku fana ka fuli ke kene kono aywa munye sigu sido tera banzado aywa sa makoro demise ka bela jirele ka fuli ke kene kono aywa sa katabla sa aywa fo kulukuru aywa Marakono Banamba Tubao aywa be bismillah ni watila radio Clédou ale soba sans fait. Allô? Bismillah. Aywa voilà radio to existe ka téléphone ta. Bismillah. Allô? Aywa abu ale ka téléphone ba le janfala. Un monde sans terrorisme aywa nga wala aka famya sabula nin kewale nunu a serasa dablaye ko kele aywa sanjoli joli. Oh, en hakili la ni yelema beke kula ko do fana kan sura anko fete sa. Allô? Oui, allô. Bismillah. Isa fomba ga botelenge. I fomba. Awa. Bismillah. Donc andi fo. Bismillah fo le jaranye. Ide baram na ni andi ala bil hal bi ala ki bulo me ga barala. Amira biama. Ye krofo je fem ga a tiare la jela do de la ga mera soro. Namo. Parce que mɔgɔw bɛ jɔna comme na minnu fɛ na fanga bɛ gosili minnu kɛra dugudenw na nin a bɛ kɛ sababu ye ka fanga lɔgɔbɔ dugudenw na bon a bɛ kɛ caman ye hali ni mɔgɔw ye ko kolon ye ka ɲɛfɔ u ɲɛna vraiment a bɛ mɔgɔw dusu tɔrɔ. Naamu. Allo. Naamu an tulo b'i la. Voilà bon n'a ɲɔgɔnna i bɔra ka kuma o n'a ɲɔgɔnna min kan dɔ ka delila ka ne sɔrɔ a don nama kama o b'a sɔrɔ jeton foyi tɛ ne kun ka min f'i na an ka yan famaw a kɛra an ka marabolo dɔ la u ye min minɛ ne la a bɛ se 5000 ani kɔ ma k'a don ni tun ye maa o maa fɔ ne ɲɛna n'o ko k'a bɛ se ka binkanni kɛ min kan ne t'a fɔ ko n b'a don u n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ abada donc maa caman fintirilen de bɛ kɛ sababu ye ni fama ninnu tɛ information sɔrɔ u ko sɔn k'u yɛrɛ kun lakana ani fɛnɛ poste la fɛnɛ aw bɔra ka yɔrɔ min fɔ u ka ɲinɛ ni u yɛrɛ kun kɔ o jɔda ka bon ko in na kosɛbɛ donc n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye foli diyara n ye kɔrɔfɔ bɛ da yɔrɔ la foli diyara n ye i ni ci ka wele la 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou. Allô? Allô? Aywa bucote o fana ma sɔrɔ la an bɛ maa wɛrɛ lajɛ nin ko an ka walawala la a ka faamu parce que i b'a ye bi attaque yɛrɛw bɛ ka essayer ka concentrer autour de Bamako n'an tɛ kita
Kolokani zone kono. Maintenant, on vient vers le Maraka Congo, Abena vers Sanangoroba. Donc, tout tourne aujourd'hui autour de quelque chose de Bamako. Et Baraouli Fana Nuna Nwango, Awo Bamako, et la Kondan Féon. Ako Kacha, 20-21-11, un monde sans terrorisme. Allô, bismillah. Arbe Clédou. Clédou Souba sans fait. Urbasi. Ah bah. Alhamdulillah. Ika aketo Ika radio datu. Allô? Allô. Oui, Ika radio datu. Bismillah, alhamdulillah. Aba, émission tabulo ke. Tubarikala. Émission tabulo ke. Aywa. Famon ita farantaka. Anga famo uga laje uga bara tabulo sanse. Ba bara tabulo sanse re. Ni posul muna fana ugi ugi na wera go vraiment o kan ka cha uga kula ko. Kacha mega hakila ko. Kosebe ika hakila kan ni chika wulela. Ebeteme ba soro ni yeche bisa ba soro yoro muna. Ebita soro peut-être maflade wal masaba ni marfade jolembe. Dobe do dambe suna dobe teulila dobe dumni na ve dobe téléphone kuna ya ve. Ko nge modi o anka nyefo mo wi wala ka famia. Bon na autorola ni kumuna na amano nyete ni fe modeli manga seka ke o amanga seka ke. Abo manga ni manga seka ke belede. Ma fo ko ni nuye bijini awa ukala velera belebe nu ngoni sugolo ka konva bake kana watake nga ma fula bina motula o bina mobility ma juli soro wala moto tigi wore ma juli soro o de ka dangara aw lati ti do ba ka ko lati sade o ti nyefani 20-21-00-11 allo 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 e ka radio datugu amina la téléphone fait assalamu alaikum. Alaikum salam Dimbaya. Bakar Tokola. Aha, bismillah. Bon, nous attendons de me samer kaye quoi, Ibrahim Jara. Aywa, Ijara. Il faut fouiller vraiment quand c'est pour fouiller. Il y a pas mal la kikadi. Tubarikala. Non, il y a tenti de wallahi. Alhamdulillah. Il y a manga mendora undu sube smaka. Faso jokola koni. Tubarikala. Wallahi, nere kulgoro me getande me kaye sisa. Aha, aywa bashite. Voilà, folle quoi. Aywa, kaibe toko die ko bashi tawla. Bon, kaibe toko mi, iya fo toko mi. Ozofro bantora de ali budela kanega zira bole menambola ya papier bem. Ako passer la fois tribunal la. Wallahi me ala ne zizu ube sira ala taala ne. Ozofro kaere mogo do gulo o de tara nega zira che bore mugani tele. Bon ka desera ka nogo zira te tara marfa era mu gulo quoi. Bon u desera katan nega zira o sarla ka ko passer o zofro kan ne yen ko kuna. Bon ne wula kata chef de canton mo fe o ko ku data la ko ngata net affaire tribunal la ou bien gendarme fe quoi. Bon ka bo kara dalo o zofro kan de baraje ka bola minu ba akola olu be kasola halibi. Donc ni ya famu abena fo ka ozo fura be dugula ma wara ubla ulu fana be ke dama ozo fura ka be moka. Voilà. Aywa vraiment ne ko ni me fo. Ozo fura ni bla o te baraka cenka de wallahi billahi. Wallahi anga cen fo ko de biddi ka era hali ne reta te ko ne se ma de ni ta zira bone che ta achi ne nya papeta o te bunyawa. Ambe de malende ube. Voilà. Bon ne tara ne affaire tribunal la. Bon tierla anga programme vraiment ala mo do corroborer do. Be sira ala taala ni wallahi. Aya ko ke chenka. Ini cheka wuli la famille sur la aywa abu fana ko nzire be bako ko mbe kuma mun fo e ba soro mame yoro kelena de ka fo ma kelenga kuma do ayi I tara yoro ibi kuma kele de be fie Jenikawu ni wulu dadu akuma la ye kabakudu. Itala masina c'est la même chose. Imata wa koro yanva nous fait c'est la même chose. Imata yurusu yanva nous fait c'est le même problème. Donc vraiment il est temps que an ka don changement fana ambe kelengele ne fana no bala quoi. Ambe kelengele ka sutabti bala. Bon maintenant ni Aldama Doum fana maseka au changement strata watimina. Je pense que autorité de Kangi assumé en tant qu'autorité bere munganga ta brekata sanction munganga ta sanction kata à l'interne c'est-à-dire que anga fait manga keble kulenga yoroyi parce que ame joni fenu fenina nin bede beka ke c'est-à-dire que majugu numbu ubeka anga ni jamana ka ni faiblesse ni exploiter kaddo monu haklite
mo were na dop mo ka fo ku kojugu kula o de kra yoro chama o mo ya dop mo ka fo kwa ni kojugu ka nyere la parce que bina fo lo ba fo ko no kan nawte ni gendarme be u bu nyeshu ma ni sara su be u bu nyeshu lu de ma donc nous ya don si ça sera sur ni gendarme reculer la ka boyi c'est un service mo ko mo be barake u bu nyeshi service mo ko ma sisa préfet ou maire ou abo kana se fo al an ko kala mo ko u bu nyeshu lu ma bon maintenant nous claro lu belle ça o be so ka dugutigi eni ka mo aina ho awsigi ho bitako bitanye abe debit keta sorry ngai ba futete ko ante fe kan yebli ante fe kan mebli ni ngana kep tabli ni ngana ketabli ni mum balo ma ya kabakodo dugutigi do joli jolbe mu ngeme ka dugu blabe o te se ka ko dugu kono ba maintenant mais mu ya se u ye fanga soro parce que population quelque part il va soro mo contribuera o mo ya se ku voilà parce que chamanta bamba do chamanta yi anta don mais do tabi amba don ame do akono mais do bi va soro you demere ka soro ta don quoi. Et par exemple tout récemment Mali a autour ya se ka décision ni fonta réseaux sociaux ko ni fona mais abe wati julibo mi se ka fa be san julibo bi ni jamu kan kelen kono ambe kuma na pour que moko ka famu ka fo ibe tiru su ka message passer le munke ka fo kebe ku demede mais male anti ko famu ti wu beta famu ti ko ka fo ubita sa montage ni fe doke don dola ere takera enembe misala dodi do message do passer ka bla réseaux sociaux ni fe ça fait ka panique créer ka yira ko atodi ko terrorisme talembe ko kata nyonon sira ko kata o sira tike ko ka posu sigi mais et puis vous que ba ko mi terrorisme do maudo ko me ka fait vidéo ndoke mobile do bina jo tiki kerefe o tiki kerefe ba se ko contrôler quoi bon maintenant mo yedron sans chercher à comprendre et fallait bi girindron ka passer de gauche à droite aya ko lo chide c'est là que me en fait terrorisme que me ka mais nge ya de mo de kama lu be fe o de ka ke la ko awu de me ka ke c'est ça la réalité il faut que mo ko famu abu doga ma te fouté mais il va kele munke ibe ka ke terrorisme ka bara de ke c'est comme encore vidéo B ma fo droit de l'homme be respecté droit de l'homme B ma fo fenworo no lu B o lu fana kanga ta sra mu fe o sra B mais vidéo bi talega ka propager les réseaux sociaux ni fait on ça fait mu be ika armée dénigrer mu se ika homme démotivé mais mu beye be ka terrorisme ka bara de ko parce que leur objectif aujourd'hui ebe ko bara menga no sera ka ke ki ka armée de la gauche ki ka armée saboter ki ka chedon kulu ka mémoire cassée mais ne OK mais mu tora terrorisme ye kele bawe o bon maintenant il faut tout le monde au côté ko karsa kama wali ninya ke na maye mais c'est pas vrai. L'armée malienne n'appartient à personne. L'armée malienne n'appartient à personne. Ma citate les 5 colonels de l'armée kono ma citate malido l'état do général de l'UB commandant de l'UB lieutenant de l'UB olubi do sara sala pamana e bolu ga dungati kalama ou donna la comme dunga façon armée de la ke ou ma do la makama l'armée n'appartient à personne. Il faut que cela soit clair. Voilà. Donc et puis armée ça vous finir munke il tra ke qui va ke ko me ka ke kasala o non il ka ke jamana de la il ka jamana de casser. Bon ni saria soso bara mon ni fe mora mon kera nous armée o ke o fana ma foro no tasra o fana be quoi. Mais sans que chercher à comprendre sur les réseaux sociaux, faire de yira doro ka filmer l'engolo ke doro ka singa yeka armée fenga to dola e resina ko o bla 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 kata fa be fete e ma seka mun tirana ma kinye do wa dana ko do wa et puis ninya ci a chili be nani munye est ce que avec mali munni jasra ni mo papali munke est ce que abo est ce que abo na fa se wa 2021 un monde sans terrorisme radio Clédou. Allô bismillah Clé aba dimbaya haba alhamdulillah aywa alhamdulillah bi ambala tan alhamdulillah aywa jakte ba ki fo ko abu fo ikrefe aklobi la ni watila ba bon ne ga contribution mse ke mui abina fu yana sema rom fo ne be sika nsi shoro ka kosobe par exemple tout permet misel lo di Algérie
Algérie c'est-à-dire renseignement qu'on est à clan B taximan yɛrɛ falma taximana tayiboro ko me du kibara be don il faut que la nous yoro yanga accentuer renseignement ro ka kosebe avec demelike quoi avec demelike rere c'est des renseignements be ka ka joda fa ko be ko la kemani de anna kera ta roja abika kumbe ani yoro do fana fo vigilance ou anga poste fana la voilà au moins c'est man avec un poste là c'est pas possible donc il faut que on a un point là quoi il passe réellement très difficile sécurité 100% tient quoi aux États-Unis sécurité 100% c'est clair mo bo avec tout là et sinon les États-Unis attaque ni font la jeke hein et ga yoro to la jeke on nous première puissance économique première puissance côté armement faut voir mais amali ton en là di faut du coup quelle est la moindre ka du to la enyeti est-ce qu'il est quoi mais du coup c'est que du coup il y a la main là pour la tout quelle là quoi vraiment collaboration qu'a passé kosobe en autoroute ni population fana fait très important très important mais beaucoup basé sur le renseignement et bon kosobe renseignement quoi dont la alibi voilà on est contribution fini awa ni tika contribution na jama ya amje ko côté ko ni bingala foli ci do ki débat do sisi fe ma do sisi fe abisa mangé ukubila ni wati la donc yeko inta to iba ka fo awa renseignement pour l'ambe poser à kokono itara yoro ni fe nuna to ina dugla mo mana to iba ka fo ce problème là aywa abe poser donc jamana uturutu funa kuloba la wulika jo kakako la aywa la be munu mbese ka sabati parce que bien on ben niveau mon kono kakla munye ni duna terrorisme nous zone kono kaba renseignement de kanga ke ka pilier foloy renseignement de kanga ke ka pilier foloy bon mado e bi est-ce que anga mo wera mun renseignement est-ce qu'ils ont besoin d'être renseignés ou bien est-ce qu'ils ont besoin de renseignements est-ce qu'ils ont besoin réellement parce que il dit renga bon maintenant à quoi kacha quoi. Mais moi, je me demande fortement. 20-21-00-11, un monde sans terrorisme. Allô? Allô? Bismillah. Allô? Oui, bismillah. Allô? Oui, allô? Alors, bonjour, mes respects. Oui, considération. La famille. Alhamdoulilah. Voilà, c'est tout là, Sidibé, nous commençons là, quoi. Aïe, Sidibé. Voilà, bon, pour me répondre, c'est la question rapidement. En ce qui concerne vraiment, il n'y a pas de secret, c'est pas bon. Ça, c'est un grand problème déjà. Vraiment, merci bien nitika wuli langa folibi aywa mbe ni ay mango escape modo anga mo bi re nga numo ko ba renseignement la mina misalia do dima basuri o kera kulkani attaque beke wati mina o tara kulkani fenk attaque wati mina majugu nunga regroupement signalera ni bora banamba anga nyono sera infe kana kuluguri afa fe yani kase banamba donc Carrefour dobe Carrefour ni sera kele beta kulukani kele beta banamba o Carrefour nyoro la ne re misalia soro ka fo ko manunu fara men nyonga ko be fitri selila donc c'est comme il faut quelques kilomètres de banamba et quelques kilomètres de kulukani abu nga mado soro la ninga toko ye gendarme ka kuna foni da kuluka o tiki ne ka numéro duma ko ne kibare ne de kibara duma o ne fana ka auditeur do de fana ye mwele ka to terrain ka ay ko do ye ay kibara dia mais les gendarmes m'a demandé ko fo au lieu ma ko le mo da he joli marfa joli bubulo moto joli bubulo ne ko ngwa wasa mo ne de jama invara nyonga kata toye o tewa avec ka fiye ko marfa tiki jome dala ebe ne nyinga ne be bamako ko ma joli do minan joli bubulo min krikra oh est-ce que mo dara se manawa
le lendemain u taara ka taa Kolokani ni Susu n bɛ bɔ kuma la ala ka tile yɛrɛ da bɛɛ lajɛlen ma o ni cɛ ka kulomajɔ la ni ne Bakari Ba Cɛkura ye jamukan un monde sans terrorisme kɔnɔ Abu Cuti a